Shauki
Silamɛw a bɛ ŋaniyaw siri an bɛ fatiha ta ni ka baara daminɛ inshallah ka bɛɛ lajɛlen ŋaniyaw siri Ala ka hɛrɛ kɛ dugu ni jamana in bɛɛ lajɛlen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره آمين Silamɛw an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la آمين an bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la Ala k'o k'an ye آمين jamana ye Mali Ala k'a kisi آمين Joyila Baningo Ala k'a taa ɲɛ آمين Ngolobugu Ala k'a jidi آمين Jigila Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ آمين Naba cɛmanw ni musomanw Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye آمين an bɛ kaloba min na n'o ye sunkalo ye Ala k'a tiimɛ ɲuman d'an ma آمين bato minnu bɛ k'a kɔnɔ Ala k'u minɛ آمين Ala ka kɛ jurumu yafa ye آمين an ka taaba silamɛ su Ala ka saya k'u ma lafiya ye آمين su in na bonya kama آمين salli ala rasuli سليم namu gɛlɛya namɔrɔ ye نعم su in na an bɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛ Joyila mara la an bɛ Ngolobugu komini na an bɛ dugu la min tɔgɔ ye Jigila ودو ka bɛn nazara kalo tile 14 نعم avril kalo san 2022 ها بلبلي ka bɛn sunkalo belebeleba in نعم ka bɛn o tile 13 Ala kira ka hijira san 1443 Badara Ali Sangare bɛ Jigilakaw fɛ ها بلبلي nin sigiyɔrɔ in na yan نعم an ye fɛn caman fɔ silamɛya sira fɛ an ye fɛn caman fɔ mɔgɔya sira fɛ an ye fɛn caman fɔ adamadenya yɛrɛ dilancogo ɲuman sira fɛ ها بلبلي bon an dalen b'a la minnu bɛ ka fɔ a bɛ ka mɛn سكرة wa ni Ala sɔnna fana laɲiniw bɛna sabati mais n b'o fɔ silamɛw ye kuma bɛɛ نعم fɔ adamadenw ye kuma bɛɛ an k'an janto an dusukun na سكرة mɔgɔ ye i ŋaniya de ye ها بلبلي mɔgɔ n'i ŋaniya ɲana i ka fɛn bɛɛ ka ɲi mɔgɔ ni ŋaniya juguyara i ka foyi man ɲi اي ŋaniya jugu tɛ lafiya هني تشي silamɛw an k'an janto an ŋaniya na an n'an ka baara kɛtaw la a bɛ ji jukɔrɔ baara minnu kɛ mɔgɔw ɲɛ tɛ e la نعم mais kabakolotigi min y'i da o ɲɛ b'i la ها بلبلي walahi o bɛna i sara هني تشي yanni lahara cɛ yɛrɛ a b'i sara diɲɛ na yan سكرة افركه mɔgɔ si t'an ka dugu la yan an ka mara kɔnɔ yan min ka baara ye dabalijugu kɛ ko mɔgɔw b'a dɔn ko ale ye den ɲuman sɔrɔ اي hali n'a ye denkɛ cɛ 10 sɔrɔ a bɛɛ fugari den dama dama ye هني تشي
bawadi mɔgɔ si t'an fɛ yan ko an y'a dɔn k'a ka baara ye ka kɛŋɔnɔ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'u faga dabalijugu kɛ mɔgɔw la k'u faga ko ala ye den d'i ma min kɛra maa ɲuman ye bawadi o tigɛ n k'o tigɛ a ti kɛ nin ye tiɲɛ dɛ ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ ayi wa o dama tɛ dɛ muso si ma npogo don a cɛ la ko ala ye den barikama d'o ma belebele nin bɛɛ kan ka adamaden yɛrɛ siran nin bɛɛ kan ka a to an k'an ŋaniya ɲa k'an dusugu ɲa ka ɲuman miiri ni ɲɔgɔn ye ka ɲuman kɛ ɲɔgɔn ye sangare bawadi silamɛw dakurun fila minnu bɛ kan ka fɔ a y'u lamɛn belebele nin ye anw su 58 ye wajulu bɛ yen diɲɛ don o don bawadi nin ye su 58 wajulu bɛ yen don o don sangare mais a bɛɛ kun ye mun ye ala min fanisiriyara an kan k'an da k'an kɛ mɔgɔ ye a m'an kɛ bagan ye ka hakili don an na walahi ala y'an bonya o ala sɔnna ka sabali an kɔrɔ ka kiraw ci an ma 313 ko pour que an ka dilan ka nabiɲumanw ci an ma 124 pour an ka dilan o nabiɲuman ninnu bɛɛ kumana fɔ kuma y'a bɛɛ faga kira ninnu bɛɛ fagara kumaw fɛ pour mɔgɔw ka dilan o bɛɛ la o kira ninnu laban n'o ye seyidili kaliki ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam salim o ko ale bi taa ko ka dɔnnibaw to yan ali ulamaw warasatu anbiya ye belebele ko olu ka kuma su fɛ u ka kuma tile fɛ ko mun kosɔn mɔgɔw ka dilan sajaja bon o tuma n'an b'o kuma la mɔgɔw kan ka a lajɛ an nɔfɛ k'u dusugu ɲa k'u ŋaniya ɲa nin ye tiɲɛ dɛ i bi gɛlɛya o gɛlɛya ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye mɔgɔ kan kerecɛnw ka dɔnkilidala ko ten ko tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ adamaden la k'a bɛɛ sɔrɔla an fa adama la ko mɔgɔ b'i yɛrɛ bila tɔɔrɔ la n'o tɛ ko ala min ye mɔgɔw da k'o tɛ maa tɔɔrɔ sankara nin ye tiɲɛ dɛ dɔnkili don nka kuma in anw ɲɛ kala turu a kan bi Allahu akbar i bi mɔgɔ o mɔgɔ ye degun kɔnɔ degun in tɛ ka ban fiyewu ala ka jarabiw bɛ k'o la mɛ kuma dɔ la lafiya dɔɔnin bɛ na jarabi kɔnɔ nin ye tiɲɛ dɛ mɛ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ i yɛrɛ ɲininka bawadi ala ye hɛrɛ de kan ye n bɛ fɛ mɔgɔw ka mankanw da mankan man di ne ye wajuli la dɔwɛrɛ tɛ dɛ o ye adamaden ni cɛ yɛrɛ bɛ fɛn min na k'a la sɛbɛ la nin ye tiɲɛ dɛ n y'o fɔ an ɲɛna siɲɛ caman belebele n'i bɛ fɛn o fɛn minɛ a minɛ sɛbɛ la kana ni foyi jɛ n'o kɛra barika bɛ don a la nin ye tiɲɛ dɛ anw ka wajulikɛla dɔw bɛ yen olu b'u to wajuli la ka tɛ fo f'u b'a fɔ ko premier jara ko sukoro kɛra la ko ɲuman nin ye tiɲɛ wajulikɛla dɔw n'i ye dɔrɔmɛ 2 d'u ma u b'a fɔ i ni ce cɛ nana ni dɔrɔmɛ 20 ala k'i sara bon anw na kun tɛ wariko ye anw na kun tɛ teko ye anw na kun tɛ dumuniko ye bal anw ye min don ala ka kuranɛ na anw nana de ka n'o fɔ an faso ye an faso k'o minɛ walasa an ka se ka balo hɛrɛ la sabu ala kire cira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kira ma ci k'a fɔ an kana tɛ min mɛ haramu tɛ tɛ min ye kira ma ci an kana baro la haramu tɛ baro ɲuman ye mɛ ala ye kira ci jogo min dilannen kama o jogo fɔtɔ sabali k'i muɲu i ka mankan da waati kunkurunin de don o waati kunkurunin mana ban ala fɛnɛ diɲɛ baro ma belebele an t'o muɲa nin ye tiɲɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye nin wajuli nɔgɔya i ne dɔgɔya i ne tɛ maaya kɛ parce que n bɛ ɲɛnamaya de don n jɛna fɛn bɛɛ kɔ ka ɲɛsin a ma bon o tuma mɔgɔ minnu sabalila ka bɔ a ka so ka na ka tila ka na kɛ baro ye o man di ye bawadi ala ka nin dɛmɛ ami o kɔfɛ vraiment nisɔndiyara dunan minnu bɔra dugujɛw na ka na an ka dugu la yan tiɲɛ na a diyara n ye dɛ nin ye tiɲɛ a bolila nɔfɛ a diyara n ye ne kanubaw ne bɛ fɛ tiɲɛ na n'i ye se kɛ ne ye ne bɛ taa dugu o dugu la ni ne kanuɲɔgɔn bɛ yen ne bɛ fɛ n'u y'a mɛn ko n bɛ Banikɔ dugu o dugu la hali ni dugu bɛɛ ma taa o ko tɛ hali ni délégation cɛ 2 nana o ka di n ye n mago bɛ fɛn dɔ de la a kuma kɔnɔ n delila ka kun kɔri n ka gɛrɛbuw ye nka k'a fɔ aw ɲɛna kɛnɛ kan yan ne bɛ fɛ ni ne bɛ faga dugu min na nbamuru la a tɔgɔ de Dabalijugu la walima Kɛnkɔnɔ na walima a kɛra Kanbugu kan fa ne bɛ fɛ ne kanuɲɔgɔnw ka ne sacogo dɔn sajaja n salen kɔfɛ ka na kumaw fɔ
fo ka taa dɔw dɔ jarima kɔnɔ kun ne t'o fɛ ne bɛ fɛ a ka fɔ ɔhɔ dugu in na ye u ye a to kuma na ka muru kɛ k'a kɔnɔ fara de a kɛra anw yɛrɛ ɲɛna walima dugu in na ye u y'a kɛ tan de a kɛra anw yɛrɛ ɲɛna mɛ ne ma taa a si la bɔn don dɔ i balimakɛ walima i kanuba i n'a mɛn ko a sara sacogo dɔ la i b'i si bɛɛ kɛ i t'a ɲɛ sɔrɔ o ye dɔ ye parce que min bɛ ne kɔnɔ o y'o de ye mɛ ne yɛrɛ kɛlen ka nin kuma in fɔ n ka gerebu ye gerebu dɔ nana kuma dɔ fɔ n ye a la o fana bonyana n bolo ka tɛmɛ hali fagali kan o jumɛn ye ne bɛ waju la su in na jigilaya sisan jigilaya ka dugu de dɔ bɛna taa fɔ sini barokɛyɔrɔ la bɔnɔgɔya nanfigi dɔ ko su dɔ ko ale ye jigila ka bɛɛ fa neni k'a bɛɛ ba neni wajuli la mɛ o y'a sɔrɔ aw ka dugulamɔgɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka yan walima e yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka yan o nanfigi jahili jadɛmɛ den bɛna nin kuma in fɔ e ɲɛna i b'a fɔ o yɔrɔ bɛɛ ko jigila su dɔ ko ɔhɔ k'o kɛra e ɲɛna a b'a fɔ k'a kɛra a ɲɛna i b'a fɔ a ye ko sɔn b'i kun a b'a fɔ ko a tɛ mun n'o tɛ ko a bɛ yen i b'a fɔ i ye nkalon tigɛ ne kun bɛ yen a sɔn bɛ n kun yan ko a lamɛn o don ne bɛ wasa silamɛya bɛ wasa an bɛ kun wɛrɛ ta sɔrɔ mɛ mɔgɔ jugu de bɛ k'a ɲini k'an sɔgɔbɛ o mɔgɔ b'an bɛɛ de la walahi i mana hali n'i talo la i tɛ se ka talo yɛrɛ u bɛ ka n'an filɛ yɛrɛ de k'an sama ka jigin diyagoya la mɛ aw minnu ko a b'an fɛ aw de bɛ se k'an dɛmɛ k'an sanuya ka fara ala ka dɛmɛ kan o de la ne b'a fɔ kanuɲɔgɔn ɲɛna n ko hali minnu bɛ sɔnw ta kɛrɛfɛ n'i ye se kɛ ne ye a man ne ye a ka di ne de ye an ka jijiw bi yan anw yɛrɛw bi yan sɔn bɛ sɔrɔ anw bolo a ɲuman a ka di ne de ye wajuli kɔfɛ na i ka n'a fɔ dugu in wajuli kɛ mun an b'a k'i kun fu la parce que e min bɛ ka n ka kan ta sisan e nana retard la misali la e y'a daminɛ yɔrɔ dɔ la kuma dɔ tɛmɛna o ma sɔrɔ e fɛ bilen e bɛna daminɛ yɔrɔ min na ni mɔgɔ o mɔgɔ lamɛn n'i bɛ ko dɔn i b'a fɔ ko aa ko dɔnnibaaw man ka nin fɔ walima ale man ka nin fɔ walima e ko to k'a ta i ka telefɔni nana fa a fara k'a to niveau dɔ la a tigɛra ye kuma tɔ min bɛ ɲɛfɛ o ma sɔrɔ a kɔnɔ bilen n'o kuma ka jouer yɔrɔ o yɔrɔ o de ye ne ka bonya sɔrɔ soit silamɛya ka kunkɔrɔta sɔrɔ silamɛya bɛ lagosi sɔrɔ wa ne bɛ kumasuli sɔrɔ mɛ ni sɔn dafalen b'i kun sɔsɔli t'a la ni mɔgɔ min ko aw ma dɔrɔn ko wajuli min kɛra an ka dugu la ne ka jigila wajuli fɔlɔ filanan sabanan naaninan duurunan a bɛɛ bɛ n kun nin sigiyɔrɔ in na yan anw yɛrɛ ka sɔn de bɛ kɔlɔsi an fɛ mun ko sɔn ni jahili k'i bin na an bɛna dalu yiri la o kɔfɛ an ka video bɛ internet sanfɛ YouTube kan wajuli 5,000 ani wajuli 400 ani wajuli 70 internet sanfɛ i bɛ se k'o bɛɛ vérifier o tuma k'a fɔ dɔrɔn vraiment a ye fara an kan n'a b'an fɛ an ka fɛn in dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a kɔlɔsi dɛmɛ bɛɛ tɛ wariko ye ni maa min ye wari di parce que tiɲɛ na silamɛya tɛ dilan bi ni wari tɛ micro bɛ yan wari bɛ na n'o ye caméraw filɛ wari bɛ na n'o ye yelenw filɛ wari don bubu filɛ yan wari an sigi bɛ chaise kan wari don o tuma silamɛya tɛ se ka dɛmɛ ni wari tɛ bi bon hali komi wariw de tɛ kelen ye bon mɛ mɔgɔ bɛ min na sisan dɛmɛ bɛɛ tɛ wari ni wari tɛ e kun e se ye hakilila ɲuman min ye k'o don a na na n'o ye n'o si t'i bolo ne yɛrɛ bɛ se ka farikolo doni ka n'an dɛmɛ an ka baaraw la pour que an ka se ka silamɛya dɛmɛ non n'i tɛ se k'o si kɛ an yɛrɛ ka kumakanw kɔlɔsi u kana don a la k'a ɲagami an tɛ m'o la kɛ o tuma k'a ɲini bɛɛ fɛ vraiment a bɛ n fɛ wa n b'a fɛ wa foyi tɛ n fɛ dugawu kɔ ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka fɛn min wajibiya mɔgɔw ka bin bɛɛ ko tɛ dɛ kanuɲɔgɔnw ne kanuɲɔgɔnw c'est à dire hali n'i tɛ ala fɛ n'i bɛ ne fɛ n bɛna fɛn dɔ ɲini a fɛ n bɛ fɛ fana a k'o layidu di yan kanuɲɔgɔn n'i bɛ se n'i tɛ se kana layidu di ne bɛ fɛ a ka to ka a ka ala welew la a yɛrɛ ye hali n'a ma kɛ sanga bɛɛ la tuma min na i bɛna gɛrɛ ala la ka ala wele ne bɛ fɛ i k'a fɔ ala ye o yɔrɔ la ko ala ali sangare n'a bɛ tiɲɛ ka ala a dɛmɛ i ka se d'a ma sangare bon o tuma tɔ kelen in o tɛ fɔ bilen dɛ o kɔrɔ ye n'a tɛ tiɲɛ ka ala k'a bin hali ne m'o fɔ o jaabi bannen don ne bɛ fɛ n ka ni ɲɔgɔn ka nin layidu di yan n'u bɛ se ka nin kɛ n'a gɛrɛla ala la tuma min na k'a bɛna kuma fɛ a ka musoko la a ka denko la a ka diɲɛ hami la a ka seliw kɔfɛ n'a b'a tɛgɛ ja ka ala wele
imi ka jigin la k'a fɔ ala ye ala ni mi tiɲɛ kan ala kamalen ni dɛmɛ sankara ha yamuru kanuɲɔgɔn a ye ne in di yan ha belebele n'a bɛ se sankara ne de y'a ma fɔ sankara i ni ne jɛra don min na k'a ta don fɔ bi ne ma deli ka dan zibila la ne ma dugawu k'i ye Allahumma ashhadu ala k'a seere ne kanuɲɔgɔn ye layidu di yan k'o bɛ dugawu kɛ n ye ko n'a y'a sɔrɔ la ne bɛ ala nɔfɛ muso ko tɛ wari ko tɛ tɔgɔ ɲini tɛ bonya ɲini tɛ ko moriya tɛ k'o de ye tiɲɛ ye ko ne kanuɲɔgɔn ko k'u bɛ dugawu kɛ n ye ko ala ka n dɛmɛ ala ɲɛ ɲini fɛ ni n kanuɲɔgɔn min y'a kɛ ala kan'o dɛsɛ fiyewu se don ma ni bɛ ala nɔfɛ an sɛgɛnna kojugu an sɛgɛnna dɛ silamɛw n bɛ layidu d'a ma n bɛ dugawu k'a ye n seli o seli n ka ala wele la n kanuɲɔgɔn i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a dɔn n bɛ nɔfɛ dusukun in b'i fɛ hali n'i ma boli ale nɔfɛ ka tulo bɔ ko sagare tu ka buguda la ale ka laɲini tɛ saba ye koyi kelen dɔrɔn de don an ka se ka hinɛ ɲɔgɔn na jogo ka dilan an ka ala dɔn ha bahawadi i bɛ buguda minɛ fara forodo la walahi i ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ mais tant que n'i bɛ sɛbɛn ne kɔni ta k'o don dɔ ka foro la ne ka danga b'i kan wa ala ka danga b'i kan n t'i fɛ n ye lettre ci message bila nin wajulu tourné ninnu bɛɛ la n b'a bila an ka dugu la yan an balima minnu bɛ yan adamadenya balimaya ko don n'o tɛ an balima t'u ye mais comme ala y'u da selula b'o la o fila b'an yɛrɛ la yan balimaya o la forodonna minnu bɛ yan n b'a f'u ye yandaw ni dunan minnu bɛ yan n'a ka baara ye forodo ye n'i bɔra yan taa fɔ i balima forodonna tɔw ye ko garibukɛni ko mali kɔnɔ ya ɲina ko ɲinanforo donko ko ka ɲinan bila sankara sajaja ko sabu anw fɛ yan ɲɔgɔrɔ kɛra 600 a tɛ ka sɔrɔ bon o tuma u ka ɲinan bila forodo la peut-être ni an ye ɲinan kɛ n'an ye dɔɔnin sɔrɔ ɔ san wɛrɛ ta u kana girin k'a don fɔlɔ dɛ an bɛ tila ka kuma u kan n'an b'o kɛ cogo min na ɲinan ka bila bon n b'a ɲini ala fana fɛ mɔgɔ o mɔgɔ tulo mana donna n'i ka baara ye forodo ye n'i ma ɲinanu la n y'a ɲini ala fɛ ala k'i ta tiɲɛ k'i ala kɛ bawadi Na bien de ça. ne tiɲɛ an sɛgɛnna a ɲinanu la Ɲamɔgɔw ma. amin sɛbɛnnen dɔ b'u bolo n'u y'a kuru ka ban n'i ma don foro la i bɛ sa n'i ma foro don i bɛ sa ha belebele bon o tuma o sɛbɛnnen minnu bɛ yen n'olu ma kuru foro la a k'u kuru bilen minnu kurulen don a y'a jateminɛ yɔrɔ minnu ye wɔlɔwɔlɔ wa ni sɛnɛ ti kɛ yen a ye taa don yen tara a kana sa walima a y'a don siraden la ka bɔgɔ ka dala kɔnɔ k'a da kɛɲɛ ka ɲa a tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la mais ne de ma don sira n'i ma don bɔgɔ la dɔrɔn i bɛ sa bon kana taa don i balimakɛ fɛ yen bilen dɛ yɔrɔ min tɛ sɛnɛ a don yen pour i kana sa wa minnu ma kuru a kana kuru ha yamuru N'o ma se ka kɛ o kana di Ali ma o b'a ci. o tɛ se ka n'o y'o kɛ a tɛ fɔ ko sankara a bɛ dɔn a tɛ fɛ a ka dɔn ne dun ɲɛ b'ale la wala wala o kɔfɛ fana minnu ka baara ye suya ye mɔgɔ sogo ɲimi wa min sari ina fasati filiw ka di bawadi hakili la nin kelen in ka an y'o kuranɛ tafsiri kɛ yan k'o walawala dɔnni b'a la ale mun ɲɛna nin kelen in ka nin sigiyɔrɔ kelen la an tɛ don yen bilen nka n mago bɛ min na o la tiɲɛ na jamana kɔnɔ saa min balo tɛ yen saa min amadu bɛ jamana kan saa min kɔngɔ bɛ jamana na o saa fara subaw ka ɲinamila ha yamuru a wala wala an tɛ se ka n'a fɔra ko kɔngɔ banna kuma bɛɛ dɔ sara kun o ti yan o bɛɛ ti n'o kɛra o bɛɛ ti bɔ an na dɛ o ka ɲinamila mais minnu bɛ ka ɲinamila nin baara ninnu na san wɛrɛ n'a daminɛna kun kasi ka girin ka tɛmɛ n'u ka baara kɔrɔ o kan'o kɛ dɛ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kun n'o bɛ bila kɔnɔ n'o ti bila an bɛ kuma o kan wa an tɛna kuma o kan bi fɔlɔ an ka ɲinamila ha belebele walayi an sɛgɛnna dɛ tɔɔrɔ min man kan ala nɔ tɛ kira nɔ tɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ an yɛrɛ de don ha dɔgɔtɔrɔ sajaja furakɛ e di halakilen mulukulen b'e bolo ala ma se muluku kira ma muluku yɛrɛ agali ma muluku amadu kufa ma muluku muluku ba yɛrɛ ka so nɔrɔlen filɛ ka so la Ɲamɔgɔw ma. an bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ ta O tigɛ. sɛnɛ ka jugu cogo min na ka taa nɔgɔ ta angɛrɛ ta juru la k'i bɛna kɔɔri sɛnɛ k'i bɛna malo sɛnɛ k'i bɛna tigɛ sɛnɛ k'i bɛna ɲɔ sɛnɛ k'i bɛna kaba sɛnɛ dɔ ka sɛbɛnnen dɔ kuru ka t'o don o foro la
ko pour que o kana ɲɛ juru ka kari kana i ka dɛsɛ k'i denw ni musow balo n'o tigi ye janɛmɛ den ye hali n'a ka dugu alimami don Koni bɛ kana fɔ a baara ti kelen mais aw ni ala la kira cɛ c'est-à-dire sɛnɛ yɛrɛ ka jugu diɲɛ baara bɛɛ ne ka faamu na sɛnɛ ka jugu dɛ mɔgɔ min tɛ sɛnɛ de la o tɛ sɛnɛ dɔn n'o tɛ sɛnɛ ka jugu o ye juguya da ye mais ka taa ye mɔgɔ dɔ de b'an cɛ yan k'o tigi ma bɔ makan a bɔ madinɛ yanga yɛrɛ o ka mission spécialité yɛrɛ de ye k'an ka ɲɔ tiɲɛ k'an ka balo tiɲɛ k'an malo k'an fa tɔgɔ ɲini a wala wala a fɔra muguni bɛ dɔw kun bɔrɔ kɔnɔ hali sɛbɛnnen tɛ u bi a bɔrɔli dulon kɛrɛ la dɔrɔn ka tɛmɛ foro fɛ n'u foro cɛci dɔrɔn a banna Allahu akbar u b'u bolo ni dɔw kɔ ka foro cɛci sa bɛɛ i ka ko bɛɛ bɛ taa kɔfɛ sa ni fɛn o fɛn sɛnɛ u bɛ ka dɔ kɛ zɛgɛduga bɛɛ u ye dɔw daminɛ ka ko dɔ kɛ dɔrɔn ni fɛn o fɛn sɔrɔ i ka dugukolo la i b'o bɛɛ don i yɛrɛ muso ni denw na sa kɔnɔ u bɛ ci da ni dɔ ka bana banna dɔ ta bɛ daminɛ dɔ ta banna dɔ ta bɛ daminɛ aw ni kuranɛ cɛ nin bɛ ka k'an fɛ yan o bɛɛ la aw tigiw den turu bɛ misiri kɔnɔ ko silamɛw wa janɛmɛdenw nɔ n'o kɛra nɛgɛli ye n ka min ma e janɛmɛden ne ti foro dɔn e ti min k'o jumɛn ye alɔ o la dɔ nana ko aa ko karamɔgɔ ka wajulu kari ne ko n ka mandi la ne ti foro dɔn a k'o tiɲɛ dɔ ne wele ko wajulu ka di mɛ ko tiɲɛ na ko kuma sɛnsaba b'a la ko n'o kɔni bɔra la don o don ko ale bɛ baya kɛ n ko sɛnsaba ko n ko kanu sin ka o sɛnsaba bɔ a la mɛ kana maga baya sen la dɛ parce que i bɛna baya de kɛ kana maga baya sen la a ko bro ko suba ko in ko k'o bɔ n ko bon i ye sen kelen tigɛ dɛ n ko parce que baya ko an kana mɔgɔ faga subagaya ye mun ye ko ka mɔgɔ sogo ɲimi mɛ k'o kuma ko ne de ye subaw da ne ko ayi ko ne bɛ se ka suya ban wa ne ko ayi ko yala ko ne delila ka subaga mɛn dɔ ka kuma la wa ne ko ayi ko kuma ko ne tɛ se ka wajuli kɛ ka tɛmɛ o kan n ko y'a faamu o k'i ka sen filanan ye jumɛn ye ko ka foro donko ye ko foro don yɛrɛ est-ce que k'a bɛ kɔrɔlen kɔnɔ wa n ko mɛ n ko dabalijugu kɛlɛ ye kafiri o tɛ silamɛya la wa feere jugu tigɛla ala ko k'a bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ k'a t'u fɛ k'u ka silamɛya yɛrɛ bɛ tiɲɛ pewu a ko mɛ ko ale wolo de bi cɛ ko ale ka kɔrɔ ne fa ye a tɛna ka ne fa tɔgɔ fɔ ko a ka kɔrɔ o ye ko ale ma deli k'a mɛn wajulikɛla da ko ka foro don dabila kuma sabanan ko ne bɛ ka suguji ko min fɔ ko k'o kɛ bugu kɔnɔ ko ne b'o kuma min fɔ ko k'o dabila ko bi y'o kɛ yan ko depuis nabila nuhu tile la ko mɔgɔw t'o kɛ yan ko mɛ k'a bɛ nuhu tile la tɔgɔ de kɛnkɔnɔ bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ mɛ o bɛɛ la ala ye tilala ka kiraw ci ko k'a dabila mɛ ala t'o dɔn mɛ munna ala ye kiraw ci parce que a bɛ senna hali bi tant que n'a bɛ senna mɔgɔ bɛ na mɛ a tilala kuma la n ko tilala kɔ n ko baya yafara e ma taa parce que e tɛ bayakɛla ye ko e mago bɛ min na n y'a dɔn baya sen bɛɛ e y'a bɛɛ kari ka bɔ yen mɛ k'i bɛna kɛ yarɔ kabako da ye dɛ silamɛw a ye to an ka nin ɲɛ an k'an jogo ɲɛ an k'an dusukun ɲɛ an balimamuso dɔw da magara kuma dɔ la ani an balimakɛ musow musow a ye sabali ayi e tɛ se ka sigi cɛ la fiyewu k'e den bɛ se cɛ tɔw la musow sabali k'i fa bila k'i ba bila k'a ka dugu bila k'a ka du bila ka na cɛ nɔfɛ ka dɛsɛ k'u sago kɛ e ni kuranɛ cɛ e yɛrɛ sigi k'u tun bɛ min la yan bilen musow sabali wa musow ni ala cɛ e ni malo man jan dɛ ka kɔnɔ ta e ni malo ka jan den bɛ sen kan e ni ye mɔgɔ dɔ ye cɛ la den dun bɛna kiri tigɛ de den ye kiri tigɛla ye ko n'a fɔra muso min ye muso jugu ye ala kira ko ni muso ko k'ale tɛ muso jugu ye k'o ka nkalon lana kira ko ka kuma bila fɔlɔ k'a tɔmɔ ɲa ko san dan dɔrɔn k'a jaabi bɛ sɔrɔ e b'o kɔrɔ dɔn wa san dan i den mana kɔrɔya den bɛna yira ko maa ye nkalon tigɛla ye a tun bɛ tatugu ba la n filɛ
muso ay sabali ñene be jiye ko bi abe awu futne famo fembe abe awu ibi chawo che ko jigana jena muso da jigana minga na ke efe ne mo ke ni mi o ke ala chebitai chetere hali ni o ke bagala bitai che bon o te jigana yere parce que fanga famu ala ko anga muso anga kile muso ni nyonje mais ala ma fanga muso ke kile muso te kile de wala ala mo famu shi wa kile mo fone wa mo tse ko kere wa mama ne ala yere minyanda o mo ke kile yo belebele mais ala ye ladriyo se ka fala jigene do mo mi shundu e be kile ke shuna ka kile ke selula ani mo be mo te shuna banata la atiseli am te dine ko era la est-ce que nous kile ala bulu mais ala jigene do o ko matala ala ye ladri dai ala ye kileniya dai masa fansiri do samara ba o tuma ka fiɲɛna muso min ye tatugu cɛ la ani muso min ye cɛ nisɔndiya k'a bɛrɛbɛrɛ est-ce que ninnu ye kelen ye o tuma ni min y'i nisɔndiya ni i y'i ɲɛsin i ma ka dɛmɛ ɲini ye dɔ ni min sɔrɔ ka wuli sisan k'a jiginnen don belebele mais k'a sɔrɔ e yɛrɛ kelen tɛ o nabila ye musa nana ala yɔrɔ ko ala m'a ɲini fɛ ka ne musa sɔn sabali la silamɛ ye sabali dɛ wallahi ni sabali tɛ a diinɛ tɛ sɔrɔ fiyewu wa ni sabali tɛ i mago tɛ ɲɛ diɲɛ na a ye sabali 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 sabali ye qualité fila ye fila wala mais mɔgɔ bɛ musa ka kuma in min'o fɔ ka na sabali fila f'i ɲɛna musa kɛlen ka ala wele sabali la ala ko musa k'i ka dugawu ma ɲɛ ko yanni ka ne ala wele ko n ka sabali d'i ma i bɛ ne ala wele de ko i sɔn sigiɲɔgɔn ɲuman na Allahu akbar musa i bɛ nin bɛɛ la n'i ma muso ɲuman sɔrɔ i tɛ se ka sabali dɔgɔtɔrɔ an furakɛ musa i bɛ nin bɛɛ la n'i ma sigiɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ i tɛ se ka sabali nin ye tiɲɛ ye ko n'i sabalila don o don cogo o cogo don dɔ i bɛ kuma yarabi ala k'an sɔn sigiɲɔgɔn ɲuman amin mais sabali ye fila min ye ka sabali i jo kan ka yafa i tɔɲɔlen ka sabali bon anw ka musow de tɛ se o la o de la karamɔgɔw bɛna kumaw fɔ komi kuma yɛrɛ de ka gɛlɛn bamanankan dɔw bɛ fɔ laɲini min b'i bolo ani i yɛrɛ bɛ ka min fɔ olu tɛ kelen ye olu bɛ kumaw kɔnɔ mɔgɔw t'a dɔn bon anw yɛrɛ b'a dɔw to yen parce que karamɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ni muso sɛgɛnna k'a den barika o tɛ tiɲɛ ye sɛgɛn ko tɛ ni muso sabalila de den de bɛ barika mais sɛgɛn muso ŋɛniye juguya yɛrɛ tɔɔrɔ o den bɛ kɛ mun ye mais a ma sɛgɛn an yɛrɛ bɛ muso dɔw don an ka dugu la u sɛgɛnna furu la fo ka t'u ni tigɛ u ma den sɔrɔ fiyewu den min ma ɲɛnama a sɛgɛn kun de tiɲɛ kan mais ni muso sabalila de den bɛ barika o ma sabali yɛrɛ ye mun ye cɛ kɛlen k'i tɔɲɔ ka da sago i kan cɛ dɔgɔninw ye da sago i kan cɛ fa ye da sago i kan a ba y'i tɔɲɔ ka yafa u bɛɛ ma k'u minɛ kelen ye ka yafa ka nisɔndiya ka baara kɛ ni cɛ ye a bɛ fɔ o de ma a ye sɔbiri dɔgɔtɔrɔ olu tɛ se k'o kɛ an filɛ o gɛlɛya kɔnɔ tan a ko k'a b'a bɛɛ jaabi fɛn o fɛn mana kɛ fo a k'o jaabi i bɛ muso o muso mankan mɛn ni cɛ bɛ k'ale jalaki n'i y'a ye ne y'a kɛ tan a kun kɛra tan de n'i y'o ye muso o muso la jarimɛ den don ala ta fɛ hɔrɔnmuso cɛ n'a bɛ kuma hɔrɔnmuso b'i dadi jɛmuso donna muso tun b'i dadi bitɔn kulubali tile muso tun b'i dadi a ma kɛ ni ɲɛnamakaw ɲɛna mɛ a kɛra minnu ɲɛna walima a kɛra minnu tilela n'olu ye sɛbɛnniw kɛ an y'a sɔrɔ yen ani a yebaw an y'olu ye o tuma olu y'a yira gulɔmin tile la ni cɛ bɛ kuma muso b'i dadi mɛ misiri jɔlen tile ni cɛ bɛ kuma muso b'a fɔ n'i y'a ye ne y'a kɛ tan dɛ a donna tan dɛ a bɔra tan dɛ ko n'i y'o ye muso bɛna jahanama den ala ka nin dɛmɛ amin muso a ye sabali sabali filanan ye min ye sabali ka forodo dabila sabali ka suya dabila sabali ka kɛ sabali ka ala bato sabali ka seli sabali ka sundu sabali ka jagadi sabali ka hiji kɛ nin bɛɛ tɔgɔ ye ko sabali ka sabali ka ala bato ka sabali ka ala labato o de tɔgɔ ko sabali rabbi ala k'an sɔn sabali Amin. muso wallahi an jigi tigɛra an ye denw sɔrɔ ka ban a ma sɔrɔ bɛn kɔnɔ
an ye denw sɔrɔ a ma sɔrɔ laadiriya kɔnɔ wa o dama tɛ musow tilala ka cɛw janfa ka denjugu don an ka so an bɛ den mun si dɔn ba cini murika cɛ min bɛ yan n'o bɛ se k'a fɔ ale den ye nin hakɛ ye ne t'o cɛ dɔn diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ Allahu akbar den dɔ ma ye fɛn fila ye i den dɔ ma ye i muso ani ala an ka so faama an sigi ɲɔgɔn denw na ani jamana denw Jajaja. e bɛ du dilan cogo o cogo n'i ko ku u b'a fɔ nege Allahu Akbar. e bɛ tila ka taa don muru kan kun ko n den yɛrɛ tɛ ka n faamu fiyewu mɛ i fili yɔrɔ ye min ye i den yɛrɛ de tɛ fiyewu ba wadi Ayiwa ɲɛmɔgɔw ma. muso o muso bɛ cɛ jaabi n'a nɛ ye ka kumakan yɛrɛ cɛ kumakan ni safara cɛ la n'i y'a ye muso o muso la a sen bɔra alijinɛ ko la muso o muso ka baara don ala t'i ka bato sini Allahu dɔnni yɛrɛ la ni cɛ ko muso ma ko nin da ka di yan ka wuli k'o ta ka na o ni alabato bɛɛ ka kan cɛ ko muso ma tɛ sigi ka di yan ka tɛ suuru k'a wuli k'a ɲɛ ka n'a d'a ma ani alabato bɛɛ ka kan dɔgɔtɔrɔ ne tɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ an ye muso i garisɛgɛtigi cɛ b'i cili min kɛ o bɛɛ ye barika ye ka don den la mɛ anw ka muso garisɛgɛtigi n'i y'a ciko kelen kɛ ka ciko fila kɛ a b'i duguba duguba jaramɛ den don wa den tigɛ fɛ Nako ɲɛna. muso bɛ cɛ digi min kɛ su fɛ walima tile fɛ cɛ digi o bɛɛ ye hɛrɛ ye i kan ani barika i solo la n'anw ka musow tɛ sɔn ko cɛla wɛrɛ k'u n'a fɔ cɛla wɛrɛ b'i la cɛla wɛrɛ tɛ muso o muso la jaramɛ wɛrɛ b'o la a bɛ tasuma kɔnɔ a bara di kelen Kuma bi yan de. an balimamuso in n'an balimakɛ wajulu de cɛ nin pewu A kɛra dɛ debi o y'a yɛlɛma yɛrɛ de parce que warala min bɛ n bolo nin kun tɛ fiyewu mɛ u nana se yɔrɔ dɔ de la n'an ma don o fɛ dɔrɔn ɲɛ tɛ foyi la bilen a bara di ye kelen wa muso jugu o bɛ cɛ o cɛ kun diɲɛ na walayi hali ni ala ye si d'i ma i si cogoya man ɲi o dama tɛ muso jugu cɛ tɛ lafiya muso jugu cɛ tɛ se maa la muso jugu cɛ a ye o ye a diminen don i bɛ mɔgɔ dɔw ye cɛ dɔw ye u ye o ye diminen don i b'o ye cɛ o cɛ la a tila bɛɛ ye muso jugu cɛ ye Jajaja. parce que su fɛ n'e ma nisɔndiya e tɛ se ka na gɛrɛ la fiyewu ka na yɛlɛkɛ kuma ninnu fɔ i bɛ cɛ o cɛ a ka baro kɔni ye yɛlɛbaw ye lafiya dɔɔnin b'a kan walima a jɛna muso n'i jeliw kan pewu i b'u fara su kan i bɛ sɔrɔ ka na i ka baro kɛ an balaba ye sabali muso jugu n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn fantanya tɛ ku i la n y'a f'i ye n ko fantanya tɛna du si kɔnɔ ni fantanya ma ka éléments bila fɔlɔ ka na du kɔnɔ fantanya n'a bɛ fɛ ka na du mun kɔnɔ fantanya bɛ i n'a fɔ dafɛ don a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ a bɛ kuma a bɛ yaala a bɛ taama wa a bɛ mɔgɔw dɔn mɛ mɔgɔw bɛ ka fantanya kɛ komi dafɛ tɛ quoi dafɛ don komi an cogoya ale yɛrɛ de bɛna don i ka so k'i ni sɔgɔma ne tɔgɔ ye fantanya n nana minɛ mɛ e t'a ka kuma mɛn e ɲɛ t'a la parce que a tɛ jamana kelen na mɛ ni mɔgɔ bɛ yɔrɔ min ni fantanya bɛna don du kɔnɔ fantanya bi a balimakɛ dɔ bila ka taa ko ne balimakɛ e tɔgɔ ye ko cɛni e ka taa don ninnu ka so dɛ an bɛ fɛ ka don cɛni bɛ sin ka na cɛni mana na dɔrɔn muso bi walima cɛ bi pando a ka pando ta dɔrɔn ka o da ga sanfɛ muso b'a fɔ k'i tɛ ne pando in siri ne ko fɛngɛ ka bɔ dɛ i b'a fɔ min na ka don ɲɛgɛn na dɔrɔn fɛngɛ bɛ se ka pando ta dɔrɔn k'a bin k'a fitiri bɛɛ ci o tɛ cɛni nanen yan cɛni donnen e kun sisan muso jugu bɛ sin k'a fɔ ten ko ne y'o fɛ yen o k'a jo b'i la Jajaja. n'o kɛra fantanya bɛ sin ka cɛni dɔgɔkɛni bila ka na ko kɛlɛ k'e ka don dɛ a bɛ ɲɛnabɔ sisan ale tɛ se ka taa fiyewu fɔ ninnu ka na fɔlɔ wajibi ma se ka kɛ fiyewu fo ka zikiridalaw na fɔlɔ
ka karamɔgɔ denmisɛnw na wajibi kɛ fɔlɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka sɔrɔ ka na donc nin ye faantanya ka cidenw de ye ni cɛnni nana dɔrɔn a bɛ sin ka kɛlɛ bila kɛ ka bila bon e dusu bɔlen i ka pando cɛnni muso yɛlɛlen i la k'a jo b'i la o tuma kɛlɛ bɛ na n'o kɛra dɔrɔn faantanya bɛ sin ka bɛn ko nana n'a nana dɔrɔn a bɛ sin sigi o tuma k'a tɔ don ala ka taa sa n'o kɛra dɔrɔn cɛnni bɛ na sa a ka motoni bɛ na cɛn sagani misiri mɛ o bɛ sa bani min bɛ yen o bɛ tunu n'o kɛra i ka telefɔni bɛ buru i kɔ cɛnni nana sa dɛ olu fɛn o fɛn mana kɛ n'i ɲɛsin muso jugunin ma a bɛ tila k'i sɔnja kɛlɛ bɛ na n'o kɛra sa denmɔgɔba de bɛ kɛ so kɔnɔ mɔgɔ ka du kɔnɔ denmisɛnnin mɔgɔba bɛ yen ala tɛ denmisɛnnin mɔgɔba bɛ du kɔnɔ ala tɛ ala tɛ don e kɔrɔ jumɛn ala ka hinɛ de tɛ yen quoi den ye kalifa de ye dɔw y'u si kɛ o ma sɔrɔ mɛ o kɔrɔ tɛ ko ka denw don ka tiɲɛ dɛ i b'a bagabaga k'a dilan bagabaga dɔw ti ɲɛ bugɔli kɔ mɛ denmisɛnnin mɔgɔba bɛ yɔrɔ min na ala ka hɛrɛ t'i fi bugɔtaw bɛ yen o tɛ denmisɛnw ye o a dɛsɛra k'olu bugɔ ka n'a kɛ denmisɛnnin mɔgɔ ye ni mɔgɔ kan ka bugɔ min ka baara yɛrɛ ye ka furamuguli don a sɔnni kɔrɔ jamajɛ dumuni sigilen karatama ni kɔrɔbɛla cɛ dɔrɔn k'a sɔnni lamaga ni furamugu ye fɛn ye k'o ta ka na kɛ dumuni na ka bɛɛ kɔrɔ funu ka bɛɛ faga o tɛ bugɔta dɔ ye mɔgɔ min ka denko gɛlɛyara ma den sɔrɔ o muso nana denni kelen sɔrɔ bɛɛ y'i ɲɛsin o ma ko fo k'o sogo ɲimi k'o sen faga ka bɔ a kɔrɔ k'a kɛrɛ fa dɔgɔtɔrɔ bɛ nkalon tigɛ ko tension k'a sɔrɔ musokɔrɔbanin b'a nɔfɛ o sogo bɛ ɲini k'o baw fɛ o mana sa dɔrɔn o musokɔrɔba dangatɔ bɛ dɔrɔn na don i ka so kun ko an y'a mɛn ko den ka bana ko ɲan dɛ ko nin den min ye ko dɔ kɛ b'a dɛ walahi hali ni kun ka sa den den balo k'a sɔrɔ o yɛrɛ de ye den sɔrɔ dun a jarimɛ den ye o tɛ bugɔta dɔ ye ni ko jarimɛ den o bɛ dimi mɛ n'o don jiginɛ ka bɛn a bɛɛ hali ɲɛ kɔnɔ den o nin ni gɛlɛya da jarimɛ den tɛ nin ye o a bɛɛ hali ɲɛ kɔnɔ den o ma tigɛ ala dɛ o tuma foro dɔrɔn jarimɛ den o digi kun la n'a bɛ bugɔli kɛ bugɔli taw de y'olu ye mɛ a ye denmisɛnninw nɛgɛ den ye kalifa ye ala y'a d'a ma n'a ma hinɛ o la ala t'a fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka jugu denmisɛnnin ma a bɛɛ laban ye suya ye ni kuranɛ cɛ denmisɛnnin mɔgɔ de kan ka hinɛ den la bon silamɛw ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ye jɔnni ala kɛra tɛ yan kira mamudu kuranɛ kɔnɔ o de ye ko nabiyu arahmati a ye karamɔgɔ ɲininka k'u ka ɲɛfɔ ko nabi ɲuman hinɛba bon subaw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba tɔgɔ ye ko hinɛ tɛ mɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ye ko hinɛ bɛ subaw ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ye ko hinɛ tɛ o tuma suya ni silamɛya bɛ komi nin tɛgɛ fila kɔdɔlen ɲɔgɔn ma jɛgɛjala ani baji kana jɔ fili ji la n'a ye bɔra ni jɛgɛ kɛnɛ ye k'o bila a kɔnɔ ye ko mɔgɔ bɛ jɛgɛ wusulen la o bɛ sɔrɔ yen o tuma silamɛya ye hinɛ bɛ suya ye ko hinɛ tɛ bon kabi e yɛrɛ muso tɛ ka hinɛ denw na a tɛ k'u minɛ ka ɲɛ a ka jugu ma a ka farin ma n'a kɔrɔla dɔɔnin dɔrɔn ani hinɛ tɛ bi ɲɔgɔn dɔrɔn baara b'a la suya n'o ɲɛfɔ an ɲɛna an ko kuranɛ ko a asulu ye hasidiya dɛŋɛnɛmayalen juguya ni ŋini juguya ni ŋisi juguya kɛlɛ bɔr ni depase mɔgɔ ka juguya kɛlɛ ka juguya ba fo ka don ŋɛɲɛ kɔnɔ a bɛ laban suya de la kuma dɔ la muso kelen b'i kun o muso kelen ani hinɛ tɛ bi ɲɔgɔn ye nka a ma don suya la fɔlɔ n'i ye filanan furu dɔrɔn o tɛ bɛn a ma dɔrɔn a bɛ don suya la filanan yɛrɛ denw nɔfɛ anw ka suya caman ye sinaya de ye anw ka musow ma se ka muso fila furu faamu o de la a caman bɛna juguya la muso o muso tɛ sunɔgɔ su fɛ walima ka da su fɛ muso o muso tɛ da su fɛ n'a kɔrɔla ka kɔrɔ a laban ye suya ye ni kuranɛ cɛ wa muso o muso tɛ da a tɛ den ɲuman sɔrɔ muso kan ka da n m'a fɔ ka sunɔgɔ dɛ mɛ k'i da
mais cɛ mɔgɔ bɛ la kuma bɛɛ bɛ pɛmɛtɛ la so fanw fɛ komi bakɔrɔni yaala dɔ cɛ bɛ su min si ni e goya kɔrɔ n'o ma ɲɛ o bɛɛ ye daga in kan n'i da n'a mɔgɔ b'i la min na o na ɲɛnabɔ ye ni mɔgɔ ma jɔ i la yɛrɛ i tɛna digitigiya mais ayi a muso jugu bi su bɛɛ ba a ɲɛna a tɛ sunɔgɔ ko o ko mana kɛ so kɔnɔ su fɛ ko a ka bɔ o kalama tuma dɔw la kana bɔ fɛn bɛɛ kalama sa bon dugu kibaruya bi mɛn maa min da tuma bɛɛ bɛɛ kibaruya bi sɔrɔ maa min da o mɔgɔ jugu de Sajaja. n'a y'ale ye o tɔgɔ de ye ko RFI n'a fɔra ma ko RFI a ma ɲi dɛ parce que RFI yɛrɛ mana ɲuman kama RFI mana foyi kama ni Mali la yan Ala k'an kisi ni mɔgɔ dɔ ye marifa ta dɔrɔn ka maa kelen faa dɔrɔn RFI b'a fɔ k'a ye mugu ci ko ka mɔgɔw fa mɔgɔw fa ka taa ma taa hakɛ dɔn ko plusieurs morts a b'a tubabukan fɔ ten bon o RFI kelen bɛ dugu bɛɛ kɔnɔ a muso bɛɛ a cɛ bɛ dugu RFI Rabbi Ala k'an kisi dugu RFI ma ɲi dɛ a b'i sogo bɛɛ k'i sogo bɛɛ a mago b'i bɛɛ de la i bɛɛ wa a tɛ tiɲɛ fɔ wa a bɛ gɛrɛ bɛɛ la an k'an janto an yɛrɛ la wa n b'a fɔ an ɲɛna a bɛɛ i tɛ min dɔn e ye min ye cɛw muso i bɛ ka min kɛ ji jukɔrɔ i den bɛna k'o kɛbaa ye kɛnɛ kan bilahi Sangare Ala k'an dɛmɛ i bɛ min kɛ ji jukɔrɔ dɛ i den bɛna o de dankɛnɛmaya k'a fɔ Ala k'e barika don i denw na ayi min bɛ e la o de b'o la min bɛ e la o de b'u la e tɛ se ka bɔ waledenw na abada k'e den bɛ kɛ mɔgɔ ye e ni kuranɛ cɛ dɔ k'i tabila waledenw sɔrɔ ɲimini na hali ni Ala ma e denw faa o balolen b'i bolo wuli sugu bɛɛ ka kan u tɛ se ka maa ko mɔgɔw la e tɛ se ka mɔgɔw denw dabali k'u bila ka taa tunga fɛ k'e den bɛ kɛ mɔgɔ ye anw fɛ yan balonda dɔw kɛra an fɛ yan o balondaw kɛlen dɔw bi don hali sini a dɔw ma na so san tan ni kɔ a dɔw bɛ tunga fɛ ka bi don anw na an b'i dabali k'i ɲɛɲini k'i ta tiɲɛ i bɛ taa diɲɛ fɛ waati balon dama balonda an k'an yɛrɛ ɲɛnajɛ dama o nana kɛ du ciko ye balonda an fɛ yan ne delila k'a fɔ ko balo haramu ni haramu ko tɛ ko n ka n'o mɔ dɛ mais balo an yɛrɛ fɛ yan hali ni diinɛ ko tɛ a man ne yɛrɛ k'a fɔ balonda b'an fɛ commune kɔnɔ yan ni misi de maire tulo b'an na ni dugutigiw ne t'a fɛ diinɛ yɛrɛ haramu n ka n'o ma dɛ an yɛrɛ ka balonda hɛrɛ t'a la bilahi balonda si ma deli ka kɛ an fɛ commune si kɔnɔ yan ko balondanaba dɔ se Mamudu ko walima k'a se kari samiyɛ ɲɛkɔrɔ la an bɛna balondaw kɛ k'an ka cikɛlaw faa fu dabalijugu la mɔgɔ minnu sigilen dabalijugu bɛ kan ka u ŋɛɲɛ b'u la yen u bɛ fɛ ka maa faa ta ɲini faa ta sɔrɔ dɛ a fɔra ko ndola bɛ yen ko dugu bɛ ɲɔgɔn na a yɛrɛ tago tɛ balonjugu la f'a k'an ka dugu kapitɛni faa jagoya la an fɛ yan bon o la kulonkɛ ka taa kɛ k'an ka dugu cikɛla faa ka b'an bolo vraiment o kulonkɛ kan ka jɔ balo bɛ se ka taa k'an yɛrɛ ɲɛnajɛ nka an bɛ ka taa sira min fɛ yan an fɛ yan o ka jugu dɛ dɔw bi don yan ko biri kabaw fara dɔrɔn u ye cɛ dabali k'a bila ka taa diɲɛ fɛ hali mɔgɔw bɛ yan minnu b'a tigi dɔn san kɔ a b'a fɔ ko bɛ tɔgɔ ko balima wa foyi t'a bolo muso t'a bolo den t'a bolo wa tɛ na o la ne ko dɔ ma o don ko kunfiya ka di ni kalan ye walima dɔnni n'i kɛra kunfi ye i bɛ lafiya o mais aw la yan sisan ne tɔɲɔlen don ka tɛmɛ maa bɛɛ kan ka n to na ne tɛna n tɛgɛ sin i la k'i yira k'i ka baara ye forodon ye n tɛna n tɛgɛ sin i la k'i yira k'i ye subaga ye n tɛna n tɛgɛ sin i la k'i yira k'i bɛ kɛn kɔnɔ kɛ mɔgɔw kɔnɔ mais e b'i dɔn Ala b'e dɔn wa ne yɛrɛ b'i dɔn Sajaja. mais mɔgɔ min b'i dɔn n'o kumana k'i k'a dabila Ala o ye barika de ye o a dabila o yɔrɔ la parce que o kɔfɛ a bɛ se ka ɲɛ balo wɛrɛ bɛ se ka jigin i kan dɛ i kɔlɔsi mɔgɔ min ye dogolen ye
Naam. A bɛ sɛgɛn. Tiɲɛ. O de la aw hinɛ bɛ nin na ni Ala na kɛra cɛ n'i y'an ka dugu lagalagatɔw n'an ka dugu fatɔw ka fatɔya ka lagalagatɔya ɲɛɲini. Diɲɛ bɛ nege b'u la pewu. Ni tiɲɛ dɛrɛ. Anw fɛ yan an ka commune kɔnɔ n'i seginna dɔrɔn san 25 anw fitininama. Naam. Anw ka dugu bɛ kɛ ka i bɛ se ka dugu 16 yaala an fɛ yan i tɛ fatɔ kelen ye. Ayi. I b'a sɔrɔ commune kelen yɛrɛ mun bɛ bɛn fatɔ cayalen maa fila ye. Mais dugu si tɛ yen bi Banikɔ kɔnɔ fatɔ tɛ dugu min na. Belebele. Ne t'o dɔn. Lagalagatɔ bɛ dugu bɛɛ la bi mais fɔlɔ ni fatɔ kun yera denmisɛnw bɛ boli. fatɔ n'a ye fatɔ n'a ye. mais sisan mɔgɔ si tɛ siran a ɲɛ bilen parce que a bɛ fa bɛɛ. Belebele. Bon n'i y'olu ka faw ɲɛɲini dɔrɔn olu banna. Nɛgɛso mana i se sani an fɛ yan. Kana kɛ kulonkɛ ko ye dɛ i yɛrɛ ɲini. Kulonkɛ dɔrɔn. c'est-à-dire i kulonkɛkɛla dɔrɔn fɛn dɔ b'i sani dɔrɔn n b'a f'i ɲɛna kojugu de filɛ. Belebele. Bon aw ni Ala cɛ o Ala nɔ yan. Ayi. Kuma se de bɛ n bolo n b'a fɔ mais n b'a fɔ laɲini dɔ de kama komi anw ka kuma ninnu na i bɛ dɔw ye k'olu b'a fɔ k'u bɛ Ala fɛ. mais olu bɛ tila k'u sigi kun ko dabali tɛ tiɲɛ ye. Belebele. Ko tiɲɛ tɛ nin ko ninnu. Bon n'u y'o fɔ dɔrɔn ko limaniya de t'anw na n'u y'o fɔ dɔrɔn mɔgɔ min don dɔrɔn de silamɛya a b'a fɔ ko nin ye tiɲɛ ye. Yamuru a furakɛ. N'an mago bɛ yɔrɔnin dɔ la k'o yira n y'a yira maa caman na yɔrɔ caman na. Dugu dɔw de nana fɔ ne ɲɛna. Ko karamɔgɔ Ali. Anw fɛ yan den bɛ sa an fɛ yan. Sankara. 28 26 diɲɛ san o san. Belebele. A b'a dɔn sudo la dɔwɛrɛ bɛ sa. Seliw ɲɛkɔrɔ la tan bɛ sa. Ne ko ma ko kuranɛ aya bɛ mɔgɔw faga ko kul nafsin izaaikatul maut. N ko n'o don fɛɛrɛ t'o la. Faalu le ma yira. mais n ko n'o tɛ sa aw ka taa ta dɛ. Sankara a furakɛ. Bon anw ka mɔgɔw tɛ dɔwɛrɛ dɔn a ye sɛbɛnnen di yan ka ɲɛsin di yan kɔ. mais o bɛɛ tɛ a ye quoi u taara. Belebele. Sɛmɛji 4 i b'a fɔ cogo min na san 4 mɔgɔ salen u ka dugu bɛɛ la mɔgɔ 6 de kun don 7nan salen ni bi cɛ tɛ tɛmɛ tile 6 kan mais o mɔgɔ 7 bɛɛ la den kelen de b'a la a tɔ bɛɛ ye cɛkɔrɔba ani musokɔrɔba minnu ka baara yɛrɛ jɔra pewu. Hali a dɔw tɛ dugu sigibaa ye duguden dɔ wuli sigi bɛ dugu wɛrɛ la an y'o su bɛɛ kɔnɛ ka fara a kan. Mana mun kun bɛ yen. Voilà ni mɔgɔ bɛ minɛ sisan hakilitigi yɛrɛ k'i hakili jɔ fɛ o ma su tɔ ninnu est-ce que Ala tun bɛ k'u faa u sara o mais est-ce que Ala don peut-être ni Ala don mɔgɔ bɛ se ka Ala ka saya kunbɛ yan mais o dɔra cogo di bon o den 28 e k'o sigiyɔrɔma 4 ta ta dɛ. 28 fila ye joli don 56 wa o fila wɛrɛ don 112. donc o kɔrɔ b'a yira ko mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 12 ni sofɛra o dugu la san 4 kɔ. et puis o denw ye o denw mais o den mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 12 a ni Ala na kira cɛ a bɛ sɔn ka jigin kɔnɔ k'o bɛɛ fanda ye. O si tɛ kɛ karamɔgɔ ye o bɛ sɔn ka jigin kɔnɔ o si tɛ kɛ faama ye o bɛ se ka kɛ yan. Dɔ b'o la o ye faama ye dɔ b'o la o ye waritigi mais dugu ɲɛtaga kun n'a y'o bɛɛ fa aw ka dugu bɛ taa ɲɛ cogo di sa. Dugu bɛ dɔn ni maa minnu ye dugu bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ maa minnu juguya la n'a y'olu bɛɛ ta tiɲɛ k'o bɛɛ fa an bɛ dɔn cogo di. An fɛ yan supɔmu an b'a sɛnɛ an fɛ yan Banikɔ yan a den kelen 20 kuma dɔw la kuma dɔw 10 yɛrɛ koyi kuma dɔw 30 mais o supɔmu den kelen Bamakɔ kuma dɔw 150. mais anw ni Bamakɔ man ɲɛ koyi sira de t'an fɛ yan ka se Bamakɔ ani mobili t'anw bolo k'an ka supɔmu ta ka bɔ yan ka taa wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka taa n'a ye. mun na minnu kan ka mobili sɔrɔ an ye 28 ni 100 ni kɔ min faga dɛ mobilitigiw de b'o la yen
sɛnɛkɛlaw b'o la yen a tɔgɔ di avion tigiw b'o la fɛn bɛɛ dɔ b'o la dɔgɔtɔrɔ an furakɛ mɔgɔjugu sabali dɔ kɛra an sɛgɛnna koyi n'i ye jamana in lajɛ Mali parce que jamana bɛ dilan de ni ne kelen ni dilanni k'an muso dilan ka ne dilan k'an ka du dilan k'an ka dugu dilan k'an ka kabila dilan k'an ka région dilan ka jamana dilan a bɛ dilan ten de belebele mais ne yɛrɛ kelen ni cɛ ne ni ne nana ko bɛ jamana dilan a tɛ se ka dilan fo k'a daminɛ ne yɛrɛ la tiɲɛ o de la ne ye dugu bɛɛ jɔ fɔlɔ k'a tɔ kɛ n bɛ to ka boli ka taa ka segin yen ka ɲɛsin balimama ma u bɛ n fa neni ka n ba neni ka n dɔgɔya ka kuma jugu bɛɛ fɔ ma wa u bɛ diɲɛ mɔmutu jugu bɛɛ danna n jɛna n'a bɛɛ ye pour que san mana wuli bɛɛ bɛ yɛrɛ ɲini bolo mana funu a bɛ d'a tigi ka na ne tɛ dɔwɛrɛ ye yan kɔ ne de ye kelen ye banikɔ joyila mara bɛɛ dugu bɛɛ ye ne ka dugu ye o tuma n'olu ye lebu sɔrɔ ne ye lebu sɔrɔ ni ne ye wasa sɔrɔ olu wasara n'olu malola ne malola n'olu wasara ne wasara o de la ne bɛ k'a ɲini olu ka dilan pour que dilanni ka daminɛ an ka so kɔnɔna na an ka sɔrɔ ka se diɲɛ ma mais o ma se ka ne faamu n y'a fɔ dugu dɔ la n bɛ segin a kan yan n ka bakɔrɔba bɔra k'a fɔ a b'a sɛbɛn han ko n y'a fɔ jigi la tuguni belebele ne n'a ko gɛlɛya a y'a sɛbɛn ko n bɛ ka n'a f'i ye ni ne fatura don min ni ne sara k'a sɔrɔ aw ma baara ninnu dabila k'a sɔrɔ aw ma ne faamu k'a sɔrɔ aw ma sɔn mais n ye tiɲɛ fɔ a y'a dɔn tiɲɛ don a banna ni ne sara sɔnja ni tɔɔrɔ ni dusukasi fɛ dɔgɔtɔrɔ ne su dalen a bɛ don ɛri min na o ɛri la muso dɔ bɛ jigin muso dɔ bɛ den sɔrɔ banikɔ kɔnɔ o den a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a bɛ tasuma don dugu bɛɛ la kelen kelen ka ta don du bɛɛ la kelen kelen ka ta don adamaden bɛɛ la kelen a t'i to yen k'i ye kerecɛn ye a t'i to yen k'i ye silamɛ a t'i to yen k'i ye kafiri ye a t'i to yen k'i tɛ maliyɛn yɛrɛ ye tant que i b'an ka dugukolo kan a bɛ ta don i la bila ala k'i faamu ami parce que ala kira ko n'i ko i balimakɛ ma ko tamaro minɛ k'a ka minɛ ko n'a ko kira ko kana foyi wɛrɛ da tigɛ ni tasuma tɛ belebele bon ala yɛrɛ mana hɛrɛ k'i ye n'i y'o minɛ ka ala barikada a b'a jidi mais n'i bal'o la o kɔfɛ min na o ala ka ɲangata ye yamoru bamananw ko an ka sabali sa dɛ ne photo gulolen tɛ se ka ye aw fɛ damani dɔgɔya a tɛ se ka n ka wajulu lamɛn arajo la n'a ma neni mais ne ye mun kɛ aw la bahawaden foyi a ye sabali sa i yɛrɛ den ne dun ko de m'a fɛ a silamɛlama n'a ma kɛ silamɛ fiyewu n tɛ fara la n b'a fɛ parce que n bɔra a la yamoru mais o bɛɛ la n y'a fara banikɔ ka bɛɛ ne ni ba ni nɔgɔyaba ani mamutu cɛba minnu ko a bɛ ka dinɛ wɛrɛ créer a tɛ taasira in fɛ a bɛ nin taasira in ka ta a bɛ dɔ ta a bɔra ta ne y'a fara bɛɛ ma hali minnu ye n dabali n y'a fara i ma parce que i ka dabali Badiri bɔra k'o fɔ yan sisan n'o ye zikiri kulu ye a dɔn quoi yanni k'a fɛ bɛ ne dabali dɔrɔn o fɔra la taa maliforo dɔ sɛnɛ Mali o ma taa jardin yiri dɔ tigɛ ka nɔgɔforo dɔ dilan o fɔra la o bɛ nafa nabali nana aw ma ni kuranɛ cɛ fɛn tɛ se ka fɛn kɛ foyi la fo ala wa ni ala cɛ n'i y'a kɔrɔbɔ k'i b'a ɲini k'i bɛ ni malo k'i bɛ ni faga ka dɔn ala nɔfɛ lebu ni malo ni balo na jigi ka ala k'i ɲɛ ɲɛna anw ɲɛ ɲɛna bɛɛ ɲɛ ɲɛna n'o tɛ dugu si tɛ yen anw fɛ banikɔya mɔgɔ fagala yɛrɛ duman tɛ dugu min na a tɛ yen wa mɔgɔ faga yɛrɛ réseau de b'u bolo a dugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ jɛ ni dugu min dɛsɛra i ta fagali la i bɛ tɔw wele ko dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye karisa anw dɛsɛra a ye dɛmɛ n'u dɛsɛra réseau la pewu u bɛ kɛ kɔnɔ k'i kɔrɔ k'i fa mais o mɔgɔ fagala ninnu sa ne k'olu de ma n ko ne bɛ wele adamadenw fɛ ko Aliyu ne ba bɛ wele u fɛ ko Awa ne fa bɛ wele u fɛ ko Daramani ne wolola arabadonya fɛ a kɛra sɔgɔmada joona fɛ
ngo ni sera ka ne kunkolo dimi wata Abrati kala. nawana wallahi atse ka ban mais mo ni yɛrɛ de bi murti atabolo yo ma sɔn ala la o ma sɔn kira la o ma sɔn shirifila o ti sɔn foyi la o dacogo yɛrɛ o nga tiɲɛ mana bɔ dɔrɔn hakili tuɲu b'a dɔn anw k'u wulela an seginna an kɔ Sajja. o ye mɔgɔw kunandi de ye anw fɛn o fɛn bɔra ka dugu la ka na bilahi n b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye a bɛ min ɲini ala k'o d'a ma parce que tiɲɛ yɛrɛ la ni ne ye aw ye nɔfɛ dɔrɔn n bɛ bana munna moriya tɛ ne n'a cɛ nasi ni sɛbɛnko t'an cɛ mais ka n'a ye aw bɛ boli la o nɔfɛ su ni tile wa o bɛ ka na aw de jogo fɔ wa aw ma a dabila o kɔrɔ ye ko aw mago bɛ ala la aw mago b'a da yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔ an furakɛ ala ka ala k'a sara Ya Rabbi. minnu ma an nɔgɔya ni a y'o dɔgɔya kan mɛ aw minnu boli la nafa a y'u to yen wallahi hali ala ma to yen jango bolo wa aw nɔgɔyali yɛrɛ de bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ye kabaforo sɛnɛ kaba sɛnɛden tile 15 ka na angɛrɛ ka kɔrɔ o y'a sɔrɔ nɔgɔfin bɛ yen i tilala ka angɛrɛ ka kɔrɔ yamoru dɔɔni kɛra ko i nana yɛrɛ ka kɔrɔ k'a judo k'a labɛn ka ɲɛ o bɛ cogo min kaba bɛ ɲɛ cogo min ni mɔgɔ min ye anw nɔgɔya o b'anw ka ko de kɔrɔta k'a yanga k'a bonya ka taa wa ne yɛrɛ de fɛ n'i bɛ fɛ n ka ko ka ɲɛ ni min ko n tɛ mɔgɔ ye sabali k'o to yen o de bɛ n ka ko ɲɛ o ye n ka ko taabolo ye Sajja. an balimakɛ dɔ bɛ yan ale ka butigi ale ka atelier kɔnɔ tailleur kɔnɔ ne photo gulogulon bɛ a ka so kɔnɔ yen dɔ de nana dɔrɔn ka sin ka ne ye dɔrɔn ka diɲɛ kumajugu bɛɛ fɔ ne ma ye k'ale to seli la ale bɛna ka tigɛ o mais seli banna ale yɛrɛ y'a to yen ten a y'a fɔ ne ne ko n ko ye angɛrɛ de y'anw ka ko la a kana olu jaabi vraiment ne bɛ fɛ balinko mɔgɔ si kana kɛlɛ ne nɔfɛ a bɛɛ kɛra ne la ne jamana bɛɛ n ko ten bon o tuma n y'a fara bɛɛ fara ma e min bɛ nin nɔfɛ ne bɛ fɛ e ka yafa o ma parce que tiɲɛ yɛrɛ la u tɛ ne de don tɛ n'ale dɔn min bɛ ka kɛ a tɛ kɛ walayi bangebagaw tɛ ne dɔn n'o tɛ n'u ye ne dɔn min bɛ ka kɛ a tɛ kɛ ala k'i faamu nɔgɔya ami dalilu jugu minnu b'an fɛ yan a si tɛ se ka baara kɛ bilen a bɛ ka sira de n'o tɛ a ka mɔgɔ fagala wari ninnu u ka dalilu bɛɛ cɛnna a tɔ ye kelen ye dalilu kelen o de b'u bolo mais o dalilu min b'u bolo an b'u de daga k'u daga fo o cɛ o ye kɛmɔnɔ dɔrɔn ye sogoji in dɔrɔn parce que i k'a dɔn u ye dabali minnu kɛ sɛbɛnnen ninnu ni u ka jinɛ tɔgɔ ninnu a bɛɛ cɛnnen b'u bolo yen ne gɛrɛlen u ka dugu la mais sogoji min b'u bolo u y'o de ta ka adamadenw yafa e bilala k'e ka su ko e ye sukoji dɔ ta k'i bɛ mɔgɔ dɔ faa est ce que o tigi sukola ɲɛ bɛ su la est ce que su in de b'o la olu ye jahanɛmɛ den ibilisa ka jahanɛmɛ denw ye an b'olu de daga n'an y'u daga n'an tilara an ka daga la ni ala y'an ka daga jaabi don min an b'a fɔ a ye o don a ye sogoji fara nɔnɔ kɛnɛ kan a bɛ min foyi an seginna u bɛ ka passe ɲɔgɔn dugu ni ɲɔgɔn cɛ yan dugu o dugu bɛ yan yan sogoji kɛra mɔgɔw kɔnɔ ani yanfɛla taw ni yanfɛla taw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama ni min ta banna u bɛ ci bila dɔ nin ma ko jaba tɔ bɛ yan ka na mɔgɔw kɔnɔ funu k'u fa ko jabako tɛ réseau don o kɔfɛ fana i bɛ mɔgɔw kɔnɔ fununi f'i yɛrɛ nu bɛ i biɲɛ ni fogofogo tolilen kasa mɔ Sajja. aw ni ala n'a kɛra ten ka adamaden la nɔgɔ si ta k'i fa o bɛɛ la ko e tɔgɔ ye ko silamɛ e ye hɔrɔn jumɛn yɛrɛ ye hali n'i ni sola dɛrɛ suma o bɛ jigin i la Sangare. an sɛgɛnna dɛ bon ka taa ye ko kɛmɔnɔ kɛlɛ ninnu sogojitigi ninnu u ti bɔ magan u ti bɔ faransi a ye faransi gɛn tiɲɛ don faransi kan ka taa nka ni faransi gɛnna a ye subaw gɛn
aka kɛmuru kɛlaw gɛn ka bɔ falaw gɛn ne taa ma tila dɛ Sajaja. anw ka faransi ye sisan ni faransi taara dɔrɔn o y'an ka faransi ye nafigi minnu kun bɛ cɛnni na an fɛ yan n'a tɔgɔ faransi o nafigi kɛlaw min kan ka wale du ci yan min tɔgɔ ko cɛnnikɛlaw n'olu ma taa o ɲɛnabɔ an tɛ ɲɔgɔn fɛ jamaba in na yan aw ni ala cɛ n'an bɛnna mun kan o bɛ se ka cɛ mais an si tɛ si fɛ ala tilala k'an dɛmɛ kun k'an ŋani y'o to an kɔnɔ mais o bɛɛ de ko an tɛ ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ ye fɛn dɔ fɔ muso muso i ŋani ɲɛ ko ne tɛ ma ɲi dɛ walahi bilahi n'i ma k'i cɛ fɛ muso t'a cɛ fɛ i ti den dɔrɔn abada den min diɲɛ ti kɛ den min fɛ cɛ k'a fɔ kelen ko 7 i den bi kɛ mun ye pɔri zoro fana ye 2 ye zoro min bɛ taa ɲini fɛ o zoro nafama ye o ko tɛ zoro ɲuman fɛ ta n'i y'a sɛbɛn sisan ko n'i ye 1 sɛbɛn ka zoro ko o ɲini fɛ o y'a 1 ta ye n'i ye zoro wɛrɛ kɛ a bɛ jidi ka taa mais n'i ye zoro kɛ ka bɔ yan fɔ dugu jumɛn fɔ joyi la ka sɔrɔ ka 1 sɛbɛn o bɛ kalan ko 0 0 0 0 1 o bɛɛ ye a kana cɛw jaabi wa muso jugu dɔ de bɛ an fɛ o muso diya de bɛ den yɛrɛ tɛ se ka cɛ si muso ye min bɛ a cɛ bonya n'a ma nɛgɛ k'a kunkolo ɲagami k'a fara a yɛrɛ kan n'o tɛ i yɛrɛ bɛ muso dɔ furu a kunna ye koyi mais i bɛ na ne ye fɛ dɔrɔn o bɛ se ka cɛ ten bon n'an na muso furu k'u bila kungo kɔnɔ an ye mɔgɔ de ye vraiment ala jɛ an ka se ka jisuma k'an bolo ji la an ka yɛlɛma sa jigila dugutigi b'i fo alimami b'i fo ka jeunesse fo k'an balakaw fo tiɲɛna an nisɔndiyara jama min bɛ kɛnɛ in kan yan ala ka jama don n y'o fɔ an ɲɛna nin kɛnɛ in kan yan fɛn bɛɛ kɛra yan baro fɔra yan nkɔniw fɔra yan fɛn bɛɛ fɔra yan mais nin y'an yɛrɛ ye ala la yan wa an ma jama min sɔrɔ bari ni nkɔni la yan o jama sigilen filɛ yan ko ala ala b'an fɛ o a tɔ yɛrɛ de y'an k'an ŋɛnɛ ɲasa ka yɛlɛma dɔɔnin ka kɔrɔlen dɔw bila ka yafa mɔgɔw ma ala ka hɛrɛ k'an ye wajulu ninnu ne fɛ a k'u lamɛn dɛ mɔgɔ tɛ ko ba ma dɔn wajulu ninnu lamɛn mɔgɔ tɛ n bɛ kelen f'i ɲɛna kumakan minnu bɛ ka fɔ bi ni kumakan ninnu lamɛnna k'u labaara e yɛrɛ min bɛ k'a labaara e bɛ hɛrɛ min sɔrɔ ne t'o sɔrɔ dɔ ko don dɔ ne ka mɔgɔ dɔ ma ko aw bɛ ale nɔfɛ ko aw ye mun sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ko fantanya bɛ ɲini k'a bɛɛ fa o tigi jaabi ko anw bɛ ale nɔfɛ foyi t'an bolo mais ko ne ɲɔgɔnna si t'an ka dugu kɔnɔ yan min tɛ bi walimuso ka su fɛ don o don a y'o ye a bɛ tɔ sigi la ko fara an ka muso la ko fɔ ne kabi ala ka n da ko n tugura ale nɔfɛ n ma maa ka sɛ suya n ma maa ka ba suya o ye ale ko ye wa kabi ala ka n da ko n tugura ale kɔ n ma mɔgɔ dabali foyi la n ma ŋɛnɛ jugu ta k'a ɲɛsin maa si ma o ye ale ko ye fɛn t'an bolo nka fɛn t'anw fana la ka sɔrɔ k'a fɔ a ye ko mais ko hali su in na ne ye kɔlɔsi na tɔ sigi o y'a datɛ ni bana masaw wulugu sugu la yan dɔ ko bakɔrɔba ma yan ko bakɔrɔba k'ale bɛ ale nɔfɛ ko k'a sɔrɔ ko ale bɛ dɔrɔgu min a bɛ zɔ min a bɛ mugumani ta a bɛ gulɔ min o y'a sɔrɔ bitɔn m'a bolo a b'o feere ale ye bitɔn don dugu ma fɔlɔ damɔgɔ y'i tɛgɛ ja sanfɛ a ko ala ni ne ko ne ka cɛja badara ale sangare bɛ gulɔ min ala ni ale bɛ gulɔ min ne bɛ fɛ bin tɛnɛ i ka ale ta cɛ k'a halaki ala ni ale tɛ gulɔ min ko nin ye nkalon da la bin tɛnɛ tile kana bin ni ma nin ta cɛ k'o halaki mɔgɔkɔrɔbaw b'a dɔrɔn k'a ka bidon da k'ale taara n ko cɛ ye tile kɛ baro nɔfɛ ko yafa ma sa ko n tɛ kulonkɛ la a ka b'o ko nkalon da la ko yafa ma ala kama
amanya fa ye kemera doni na o di oro mako adeliyo Bibili. afle Ni ce. kwado kurana ce o kuma ne ya fara a foba be ma fana Sangara. fo tembe Ni ce. ko wati mamulo ko ba Bibili. ka ba man ka ja mais ajandi mo koroju ko di ka ba ma mena Sangara. k'a fɔ jigilakaw bɛɛ ɲɛna an ka bɛn an kana balimaya ci an kana sindiya ci balimaya ka gɛlɛn dɛ Bibili. mais ne ye fɛn dɔ ye balimaya o ni jigi tigɛ balima kana kosɛbɛ Wala wala. duw bi fara bonya kɔnɔ duw bi fara karama kɔnɔ foro bi suma k'a tila tila mɔgɔw la bonya kɔnɔ mais ne de y'a ye balimaya dugu dɔ la Sangara. du farala ka foro fara ka tila ka jardin tila o bɛɛ kɔfɛ ka ɲɔbɔ jiginɛ kɔnɔ k'a tila Bibili. ka ɲɔbɔ jiginɛ kɔnɔ k'a tila an fɛ yan balimaya cɛma Ni ce. balima si tɛ ci fɛ mais balimaya cɛni tila bɛɛ ye bangebaaw ye a tila bɛɛ bangebaaw don parce que ni bangebaa cɛman kɛra den dɔ fɛ ka den dɔ to yen a ka baara ko tɛ a jogo ko tɛ ka t'i tugu a la ten kɛlɛ a ti ka foyi ye du kɔnɔ aw bɛ se ka bɛn yan Sangara. Ni ce. bangebaaw ka kɛ naadiri ye du kɔnɔ n'o tɛ i sabali b'a ka du ci ka taa lahara Bibili. Sangare. bangebaa bɛ taa tugu den dɔ de kɔ so kɔnɔ den fugari kolon dɔ a tɛ se ka foyi dilan du kɔnɔ k'i n'u turu o n'u la ten fɛn o fɛn mana na a b'o ngalanso hɛrɛ la k'o d'o ma ka b'o yɔrɔ la e de y'i ka du ci o Ni ce. balimaw fɔ ma ɲɔgɔn kɔ dɔ bɛ ji jukɔrɔ min b'u fɔ ɲɔgɔn kɔ Wala wala. Ne tulo b'a la o. an ka sabali dɛ an ka bɛn n'an ma bɛn an b'a ye dɛ bɛnbɛlɛ bɛ yɔrɔ min ala tɛ yen bɛnbɛlɛ bɛ yɔrɔ min hɛrɛ tɛ yen silamɛ tɛ yen wa samiyɛ ti diya ye tilema man ɲi Bibili. n'an ma bɛn nafolo min b'a bolo a bɛɛ bɛ daji k'a ban hali ni bɛ si sanu kan Sangara. n y'o d'i ma dugu dɔ la n k'olu ka kɔlɔn mun fara tewu f'a da c'est-à-dire olu ka kɔlɔn jurukisɛ mɛtiri 2 janyalen Bibili. mais u ka kɔlɔn bɛɛ nana ja pewu a bɛɛ jalen u nana fɔ ne ye ko ka ala wele ko jiko gɛlɛ b'u fɛ yan nka ko k'a sɔrɔ ko ji tun bɛ yan ko mɛtiri 2 kɔlɔn bɛ siri su kelen ale ko n y'a faamu ne nana kabakolotigi da ko n ko minɛ ne bɔra ka na n ko ala wele ma ɲa Bibili. ko cogo di n ko ala ko k'a fɔlen ɲɔgɔn kɔ ko ji jiginra dugu ma Sajaja. dugu bɛɛ ko i ye min fɔ ci ko walahi ko ji tun bɛ yan waati min ko fɔɲɔgɔnkɔ kelen kun dɛ Yamuru. wa dugu wɛrɛ bɛ ala yɔrɔ ma ɲana kosɛbɛ dugu wɛrɛ bɛ banikɔ yan kɛlɛkun de ye fiyewu mɔgɔ dɔ tilela mais o tigi salen fɔɲɔgɔnkɔ nalen dugu jigo gɛlɛ nana ni bunbe 2 tɛ ji tɛ yɔrɔ si Sangara. o y'o ye bito b'u bolo o tɔrɔ fɛnw kɔnɔ bɛnbaliya ye ji jigin kɔlɔn la ka kɔlɔn ji jigin fɔ dugu ma k'a taa pewu bɛnbaliya ye sanji tigɛ bɛnbaliya b'i ka misiw ba k'i ka sagaw ba ka ba ba bɛnbaliya b'i ka kɛnɛya ba i ni min fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ n'i ta tɛ tiɲɛ ye ala t'i fa abada fɔ barajugu dɔ k'i minɛ o k'i dɛmɛ ka don ɲɛgɛn kɔnɔ fɛn dalen b'i ɲini kɔngɔ min f'i k'a fɔ ko yafa ma Sangara. Sangare. bɛnbaliya ma ɲi dɛ i sɛbɛn bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ ta bi tiɲɛ pewu ni bɛnbaliya ye bɛnbaliya bɛ nasi ba pewu k'a tiɲɛ bolo ye a b'i bolo ye mɛ fu balima an ka bɛn an ka ɲɔgɔn minɛ Bibili. an tɛ se ka bɛn abada fɔ dɔ ka kɛ lagalakatɔ ni lalama de ni bɛɛ kekuyara dɔrɔn an tɛ bɛn Ni ce. silamɛw ne bɛ fɛ a ka nalomaya pour que bɛɛ ka kɛ jigila ko an ka bɛn Sangara. ni bɛn dɔrɔn min ala tɛ yɔrɔ bɛ ala ka bɛn sabati o kɔfɛ an ka sécurité ko a ye layidu di a yɛrɛ fɛ k'a fɔ n'a ye den cɛman sɔrɔ a b'a tɔgɔ da garibukɛ la Bibili. ala fana m'o bila dangirinda la ala sɔnna a ye den cɛman sɔrɔ Ni ce. n b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ yan an bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn géré Sangara. ko den tɔgɔ bɛna da badara ali la ala k'a kɛ badara ali bɛɛ ka dugawu kɛ ala k'a balo k'a naka jɛ Ya Rabbi, ya Rabbi. Ala ka balo. Ya Rabbi. o yɔrɔ la sa ni dumuni yɛrɛ bannen bi ni denfa se kɛra sarakati min ye k'o bɔ den ka ɲɛnamaya nɔgɔyali la a banna
ha belebele Sangare. kalan tɛ denkundi la foyi t'a la ala ni mɛlɛkɛw ni silamɛw ka kan géré den tɔgɔ dara karisa bɛɛ ka dugawu kɛ ala ka balo o denkundi b'ale ye Allahu akbar Sangare. o de la zikiri Dirisa Kulubali ko a ka dɔnkili la ko suruku de kun ye saga bolo don ko ale nana o bolo yɔrɔtɔ ni ko muru de kun balo denkundi nafolo la ko a nana yira wariko t'a la Sajaja. dugawu ko t'a la muru kun balo furusiri wari la dugawu tɛ furusiri yɛrɛ Ya ye. silamɛya kan géré jɛnɛba den Dawuda mo a ye dugawu kɛ ala k'a a furu ɲa a banna bɛɛ b'o dugawu kɛ maa kelen t'a kɛ ka tɛmɛ dɔ kan wa bɛɛ ka kɛ ala ko la silamɛ bɛɛ da ala b'a bɛɛ fɛ Siga t'a la. mɛ dɔw de kun kɛ bɛ k'u biri o kan n'u ma yaasi kala fɔlɔ a tɛra ko kɛ ye wari bɛ sɔrɔ ka minɛ fo dugu dɔw la fo saga kama ni ba kama Walahi. ani waa kelen o denkundi n'o ma sɔrɔ dɔrɔn alimami bɛ taa den kun ye ha belebele o bɔra ala ko la dɛ den dɔ la ko a b'a kɔlɔsi a ka so kɔnɔ musokɔrɔba min bɛ yen ni suba yɛrɛ yɛrɛ don sangare tigitigi mɔgɔw ko a don ko tɛ dɛ e yɛrɛ b'a dɔn suba don n'i ko nin ye den tɔgɔ da o la i b'a fɔ de ala ka den balo ala kana k'a tɔ ma n'o tɛ ni kuranɛ cɛ ni den kɔrɔbara a bɛ kɛ suba ye an karamɔgɔ Hayidara fa ye den tɔgɔ da ko Bazumana bakuru ka Bazumana misiri wɛrɛ Bazumana ko Bazumana ye mɔgɔ ye a ka ala ko ka jugu n bɛna denkɛ tɔgɔ da la pour que ne ka se ka kɛ ala ko kɛlɛ ye ni tiɲɛ dara a kɛra cogo di A kɛra a dɔrɔn. tɛmɛna tɔgɔma kan bon a tɛmɛ tɔgɔma kan. tɔgɔma ko tɛ kulonkɛ ko ye parce que mɔgɔw bɛ dugawu kɛ ala k'a k'a ye bon ni a o dugawu minɛna ni tɔgɔma ka baara tun ye forodon ye o ye forodonna denmisɛnnin dɔ wulilen ye yɔrɔ bi ala k'o fa a fitinin ala ka k'a tɔgɔma ye ni a tɔgɔ dalen don subaga la n'o dugawu minɛna a bɛna kɛ subaga ye ala n'o dugawu bɛ minɛ an y'a ɲini fɛ a fitinin fa a kana kɛ subaga ye an se ka da dɛ u ka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ suko ji dɔ ta suko yɔrɔ la ala ɲɛ ɲini fɛ silamɛ jamakulu yɛrɛ dusukun ɲuman kama ala olu bɛɛ ta cɛ k'u bɛɛ ala u ka sogojiw cɛw bolo ye ala sogoji maralen bɛ maa bolo bolo la n y'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ biɲɛ n'a fɔ funu k'a bɛɛ cɛ wɛrɛ ma ala sogoji k'a ta ka bɔ dilan jukɔrɔ k'a k'a tigi kɔnɔ e bɛ se k'o kɛ k'a sɔrɔ i ma maa bi t'o la ala n y'a ɲini fɛ o kɛ sungɔrɔ kama an sɛgɛnna ne ma ala deli n ka hɛrɛ la ne ye ala deli an ka hɛrɛ de la an sɛgɛnna Wallahi tiɲɛ don Sangare. Ɲɛmɔgɔw ma. daminɛ fila min b'an bolo an ka dugu la Bana. o ni ye ha belebele rabbana atina fi dunya hasana amin wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar amin rabbana la tuzigh qulubana ba'da amin idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab amin mɔgɔ siyano dugawu kɛ dɛ